lajɛbagaw n'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ aw bisimila Korola TV kan aw ka bi kunnafoniya bakurubaw filɛ. Aw ka bi kunnafoniya fɔlɔ bɛ tali kɛ Mali bolimafɛnw de la ni plaque d'immatriculation kan ka kɛ minnu na. O kɔfɛ an bɛna se Kayi jamana ma. Moto minnu bɛ yen nɔ n'olu mankan ka bon i k'a dɔn ko tigɛ bɛna kɛ o motoko la. Ni an bɔra yen nɔ an bɛna se Kucala jamana ma. O kɔfɛ an bɛna Banque mondiale ka annonce min kɛra u ka directeur ko la an bɛna an da don o la. O kɔfɛ an bɛna se jamana 4 ma: Mali, Burkina Faso, Niger ani Tchad. An bɛna kuma olu ni ɲɔgɔn cɛla kan. O kɔfɛ n'an bɔra yen nɔ an bɛna se Coupe du Monde ma ni Africains talen don 16e de finale la. Aujourd'hui, nous mettons en lumière une entreprise sérieuse, dynamique et engagée au service de la population, qui est Global Jari Service. Où la rapidité, la confiance, la qualité sont devenus essentiels. Global Jari Service se distingue par son professionnalisme et son savoir-faire. L'entreprise accompagne ses clients avec efficacité, respect et responsabilité afin de répondre à leurs besoins dans les meilleures conditions. Choisir Global Jari Service, c'est de choisir la qualité du service, la confiance. Mali kɔnɔ bolimafɛn minnu bɛ yen nɔ ni plaque d'immatriculation tɛ u la, aw k'a dɔn ko mesure dɔw bɛ sen na ka se ka contrôle kɛ yaasa ka lutter contre les activités criminelles. Kayi dugukolo kɔnɔ aw k'a dɔn moto minnu bɛ yen n'u mankan ka bon olu bolili interdilen don yaasa ka se ka sécurité ani tranquillité assurer. Kucala plaque d'immatriculation fɔlɔw dira mototigiw ma ni o nafa ka bon kosɛbɛ yeliko la bolimafɛn sen 2 ma. Banque mondiale ye annonce kɛ ko Burkina Faso, Mali, Niger ani Tchad ko nomination min kɛra ko Nicolas Pontara de kɛra o nomination directeur de division ye ni jamana kofɔlen ninnu na. Balontan hukumu kɔnɔ CAF président n'o ye Patrice Motsepe ye a ye foli kɛ ka tali kɛ coupe ko in na Afrique jamana kɔnɔ n'o ye Coupe du Monde 2026 ye. Aw k'a dɔn équipe africaine 9 de qualifielen don 16e de finale la ni o kɛra record ye farafinna continent ma. An ka foli bɛ Association pour la restauration des valeurs féminines n'olu ka ɲɛmɔgɔ ye Kadijatu Kamara ye bébé. Mohamed Jabate Paris, président du Cœur d'Or, an ka foli belebeleba b'a ye. Mayela Veri mɔgɔw fana ye n'olu ka baara bɛnnen bɛ pressing ma ACI kɔrɔ. An ka foli bɛ Tegina mɔgɔw ye, Ibrahim Sam Jabate fana ye fo Paris. An ka foli bɛ Global Jari Service mɔgɔw ye n'olu y'i ka so jɔ sogo kuma bannen. Nin tun ye aw ka bi kunnafoniya ye k'a lase aw ma. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la, aw k'aw sɔgɔlen to Korola TV la yaasa aw kana se ka tɛmɛ kunnafoniya kan. Aw ka vidéo aimé ni k'a partager.